ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔgɔlen don nin wagati in na k'aw ka jɛmukan mandi lajɛ ni o ye zikiri kɛnɛ ye a dabɔra majugu fo a dabɔra kokura ala ni kira sɔnna ma an nana an sigi tuguni an ka kɛnɛ kɔnɔ ne ni aw an bɛna jɛ ka ɲɔgɔn baro inshallah an ma ɲini ala fɛ ala k'an ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka tila ka wuli hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ segin an ka invité ma kɔri basi t'i la alhamdulillah basi foyi tɛ ala kana basi fosi k'an la amina ya rabi i tɔgɔ ani jamu Amadou Diallo Amadou Diallo ouais i Diallo jeri amba zigiri Amadou Diallo nam i Diallo amba kɔri basi t'i la basi foyi tɛ na alhamdulillah me ala fo folikan jumɛn b'i bolo k'a di i kanubagaw ani lajɛbagaw ma bon me kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ ani nin teleso in yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen me bɛɛ fo a diyara n ye kojugu amba i nana an ka wele jaabi a diyara n ye nam ala kana bɔ an kɔnɔ amina ya rabi tonton Amadou nam i donna dɔnkilida in na ani sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon Fatima ne donna dɔnkilida la a ma mɛn an ye kalandenw ye ko in na an donna san san de inshallah an bɛ k'an débrouiller karamɔgɔ dɔ fɛ ne y'a daminɛ 2018 an kɔrɔ yan sisan o t'an kɔrɔ ye dɛ 2018 2018 o tɛ san 7 ou san 8 ya a bɛ dɔɔnin bɔ o tɛ sisan kɔrɔ ye dɛ o bɛ dɔɔnin bɔ mais sɔn joli ɲɔgɔn b'i bolo bon album 2 ɲɔgɔnna bɛ n bolo sisan inshallah album 2 tiɲɛna e ko k'e y'a daminɛ sisan album 2 b'i bolo clip dun bon clip bɛ taa 3-4 ɲɔgɔn na minnu bilala dɔw ma bila fɔlɔ dɔw labɛnnen don mais olu ma bila fɔlɔ voilà mais clip ninnu na fasa i b'a fɔ mɔgɔ fasa b'a la fasa dɔw b'a la ok fasa dɔw b'a la voilà manager b'i bolo pour le moment non mun na bon ma manager sɔrɔ fɔlɔ de nin kuma tɛ don ne tulo la cogo di dɔnkilidalaw bɛ ka ban manager ko de ma sisan cogo di ko managerw bɛ to ka kɔkankale kɛ mɔgɔw la bon ne yɛrɛ de m'a sɔrɔ fɔlɔ mais e y'a ɲini ya ou bien e bɛ fɛ mɔgɔ yɛrɛ de ka na e nɔfɛ ko n bɛ fɛ ka k'i ka manager ya oui parce que ne fɛ manager ko in o de ka nɔgɔn quoi ni i sera mɔgɔ ma ka k'i ka fɛn kɛ n'a ma k'i kanubaga ye n'a ma k'i ka baara kanubaga ye o de bɛ na ni ko ninnu ye donc e bɛ fɛ a tigi yɛrɛ de ka wuli ka na quoi voilà n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'a fɔ n ye k'a bɛ se ka kɛ n ka manager ye donc là d'accord n bɛ se ka fɛn mais n ma o mɔgɔ de sɔrɔ fɔlɔ donc e sigilen don ka mɔgɔ kɔnɔ i b'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ y'i kanu a tigi ka na i ma n'a yɛrɛ ye Karim Masina a ka di n ye ka kɛ i ka manager ye mais n ma sigi ka mɔgɔ kɔnɔ dɛ ayi n ne y'a bɛ ka faamu n ka baara kɛ ka taga de ni mɔgɔ kɔni nana ayiwa i b'an sɔrɔ sira kan ayiwa n'i ko ten n yɔrɔ i ye difficulté caman sɔrɔ baara in kɔnɔ dɔɔnin i bɛ se k'i da don dɔɔnin na k'o fɔ an ye i n'a fɔ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n'i b'a kɛ en tant que i b'a kan k'i bɛna fɛn de ɲini a la a caman bɛ yen i bɛ sɛgɛn o ye diyagosa ye donc ani sɛgɛnw tɛ ban tiɲɛ yɛrɛ la ok sɛgɛn caman sɔrɔ la mais lagosilikan ninnu fɛnw i b'olu caman i y'olu sɔrɔ ka caya lagosilikanw kɔni olu bɛ kɛ i b'a fɔ sa misaliya la i somɔgɔ dɔ bɛ se k'a f'i ma Karim Masina nin dɔnkili ti an ka bonda la quoi donc nin man d'an ye kana nin kɛ kana tɛmɛ nin sira ninnu fɛ ninnu to yen i y'olu kumakan ninnu ouais olu bɛ kɛ baara daminɛ wagati ninnu tiɲɛ yɛrɛ la n y'olu kumaw mɛn a daminɛ wagatiw olu tɛ ban la quoi mais yanni a selen nin wagati ninnu ma a bɛ tila ka diya dɔw ye voilà morceau fɔlɔ filanan ni fɛnw bɔlen i b'a ye lagosilikɛla dɔw yɛrɛ olu tilara ka na kɛ n yɛrɛ kanubagaw i ka fanu ye voilà mais i ka morceau fɔlɔ kun ye jumɛn ye ne ka morceau fɔlɔ o ye diɲɛlatigɛ de ye bi diɲɛlatigɛ bi mɔgɔ siranna janto yɛrɛ la y'a fura ye o ye ne ka son fɔlɔ ye Allahu Akbar ok n y'a faamuya en fait i ni zikiridala tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko bi cogo di sisan non a tɛ cogo la kɛlɛ tɛ yen non foyi tɛ yen ni min ka fɛn bɛ yen n'o événement bɛ yen n'o y'i wele i bɛ taa ni min ye n wele n bɛ taa mais cachet de sigilen don i bolo la
Ai bon baarakɛ ɲɔgɔnw ka kungoya la ni min bɛ yen nɔ n'i y'a fɔ n ye dɔrɔn n bɛ taga o tɛ kasi ko ye quoi. Ayi i b'a fɔ n'a tigi ka concert bɛ yen ou bien olu n'a ɲɔgɔnnaw quoi a ka di n ye i ka taa prester n ka concert kɛyɔrɔ la yɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ concert organiser ten k'i y'a kɛ ka wuli k'i ma wari sɔrɔ o kɔni kuma tɛ o. Ouais o ye tiɲɛ. Bon olu n'a ɲɔgɔnna na n'i tagara wari i yɛrɛ de b'i ka prix fɔ ou bien n'a tigi ye min d'i ma. Voilà ne kɔni ma deli ka kasi fɔ o la fɔlɔ. Ma deli k'o fɔ fɔlɔ. N'a tigi y'a d'i ma n'a ma di fana i tɛ dimi. Ni n bɛ se ka taga n b'a fɔ n bɛ se ka taga ni n yɛrɛ tɛ se ka min sɔrɔ n b'a f'i ye n t'a sɔrɔ mais tagali kɔni tɛ tiɲɛ k'i ma fɛn di yan. Ayiwa i ko ten i ka karamɔgɔ ye jɔn ye précisément. N ka karamɔgɔ ye Mustapha Sidibe de ye. Fatima Zahra. Wa n ye n kalifa ale de la. Ala kibaru. Ale kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Ouais k'a Sidibe. Mais dɔnni kunda i b'a fɔ i kun tilenna ye dɔnnibaga jumɛn ye. Dɔnnibaga i n'a fɔ cogo di. I n'a fɔ i bɛ taabolo jumɛn na quoi. Silamɛya diinɛ ye kelen de mais taabolo b'a la. Ouais non bon ne kɔni silamɛya diinɛ ye kelen ye i yɛrɛ y'o min fɔ. Awɔ mais taabolo b'a la quoi. Taabolo i n'a fɔ taabolo b'a la Tijaniya bɛ yen Nuru diini bɛ yen Amisar diini bɛ yen olu n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi. Awɔ. Bon i filɛ k'o fɛn o fɛn fɔ ne o mɔgɔ bɛɛ dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ninnu fɛn o fɛn ka wajuli fɛngɛ bɛ yen n'o ye ne wele ne bɛ taa. Ne ye faamuya i kun tilenna ye jɔn ye i bɛna fɔ misaliyala dɔw bɛ yen u bɛ se k'a fɔ ne kun tilenna ye Cheikh Sufi Bilali ye dɔw bɛ se k'a fɔ ne kun tilenna ye Suala Bayaya Hayidara ye i m'a faamu i kun tilenna ye dɔnnibaga kelen min i bɛ min kɔ quoi ni min y'a fɔ ko diɲɛ bɛ wuli dɔrɔn i bɛ sɔn awɔ kɛ n'i dara min na n'o tigi ye min fɔ hali n'o tɛ tiɲɛ i bɛ dɔw la dɛ i bɛ tugu o kɔ kan. Bon tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ne bolo. I tɛ fɛ k'a fɔ devant caméra ou bien. Non karamɔgɔ ninnu bɛɛ ka di ne ye wa i filɛ ka taabolo minnu fɛn fɛn fɔ ne ye u bɛɛ ka di ne ye quoi. O si tɛ ne wele k'a ko ne bɛ ban. Alors que ne tun bɛ k'i kɛ min a ka ɲi n tɛn'o fɔ bilen quoi. N bolo i bɛ taabolo min na mais n tɛna fɔ bilen c'est bon. E y'a fɔ kɛ. Ayi genre i ka dɔnkili dacogo ni mɔgɔ minnu ta bɔlen don donc ne tun bɛ k'i fara olu ka jamakulu de kan. I y'a faamu i n'a fɔ jɔn Tijaniya mɔgɔw i y'a faamu i b'a fɔ tel que Balamin ninnu ni cɛ in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ o cɛ fana tɔgɔ ye Lamine de si je ne me trompe pas olu i b'a ye aw bɛ kalima kɛ ka caya quoi donc ne tun bɛ k'i k'olu. Ok ne kɔni bɛ kalima de dɔn. Ok o diyara n ye kojugu. Masha Allah. Mamadu ye furu kɛ yan. N ye kelen ta fɔlɔ. Kana fɔ fɔlɔ de a fɔ muso kelen bɛ n bolo. Kelen bɛ n bolo fɔlɔ. Ayi fɔlɔ in yɛrɛ ne tɛ fɛ k'o yɛrɛ de bɛ n bolo la. Ne tɛ fɛ k'o yɛrɛ de mɛn. A kana to k'a fɔ ko kelen bɛ n bolo fɔlɔ. O kɔrɔ y'i jigi bɛ dɔ wɛrɛ kan tuguni a b'i hakili la tuguni k'i bɛna dɔ wɛrɛ de ta. Ka n'u bila i hakili la. O b'i hakili la pewu. An t'o fɛ o man d'an ye. D'accord. A fɔ dɔrɔn ko kelen bɛ n bolo a ma ban wa. D'accord kelen bɛ n bolo fɔlɔ. Ok mais réseau sanfɛla la i bɛ degun sɔrɔ réseau kan i b'a fɔ mɔgɔw bi dɔw bɛ taa don i ka inbox kɔnɔ ka to ka message ci i ma bon n'i ma dɔw jaabi dɔrɔn u bɛ dimi i kɔrɔ ka i dɔgɔya ou bien a dɔw yɛrɛ bɛ tila k'i bloquer quoi u bɛ dimi n'u ye message ci i ma n'i m'u jaabi dɔrɔn u b'u tɔɔrɔ olu bɛ k'i la ka caya. Ouais bon olu dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu. Voilà parce que ni dɔw ye message ci i ma bi sinikɛnɛ i ma don a kɔnɔ dɔw b'a faamu mais dɔw t'a faamu. I y'a mɛn k'a sɔrɔ a dɔw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ i occupélen de don. Ok mais mɔgɔ ma deli ka n dɔgɔya la. Depuis ne y'i ka émission affiché bila n ka statut sanfɛ dɔ ko Fatim i ye nin sɔrɔ nin dun sɔrɔ man di. Animateur dɔ awɔ Fatim i ye nin sɔrɔ nin dun sɔrɔ man di nin tɛ appel ta dɛ. Non o kɔrɔ ko ne garisɛgɛ jara dɛ. Ayi non ni ne bɛ appel ta. Appel kɔni i bɛ se k'a fɔ vocal de ka suma dɔɔnin k'a sababu kɛ message position sinon appel kɔni. Munna vocal ka ca kojugu de. Voilà vocal de ka ca n bɛ don dɔw de ta k'olu jaabi. San'an ka taa ɲɛfɛ a ye fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. Bina on the beat. La
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mi barika da masala ye, la ilaha illallah. Kasoli chaya Muhammadu kan, la ilaha illallah. Mi foli la se shiri filuma, la ilaha illallah. Ka foli bila mogo nyumuma, la ilaha illallah. Mi juru fara hamaula ye, asa jalo de bele bele ye, la ilaha illallah. Neba da mogo nyumana bi, hamaula ye wali juye, la ilaha illallah. Hamaula ye kutubo ye, la ilaha illallah. Jaja koniyati senado ngana, la ilaha illallah. Juguyati senado ngana, la ilaha illallah. Uye juguya ke sirfi kella, la ilaha illallah. Ka juguya ke mogo nyumuna, la ilaha illallah. Omu balu na dongana, la ilaha illallah. Ni do na nyoro kono, la ilaha illallah. Buye bi nyoro e, la ilaha illallah. Buye bi nyoro e, la ilaha illallah. Ayami na fahamalala, la ilaha illallah. Sirifilu ye moko nyumanya, la ilaha illallah. Ane kami sirifi kema, la ilaha illallah. Nakuma haidara fe, la ilaha illallah. Pamadani de haidara yo, la ilaha illallah. Basitande kuma bakodo, la ilaha illallah. Tamaningo kabele bele yo, la ilaha illallah. Halakira modenge fonya, la ilaha illallah. Banina na duku goloka, la ilaha illallah. Haidara ede kunjugu bege, la ilaha illallah. Sirifika ye nyani njugu be, la ilaha illallah. Kumate kumaye mi mafama, la ilaha illallah. Toro bedela haidara ka, la ilaha illallah. Oma balada kana, la ilaha illallah. Kalima bifo moko nyumanye, la ilaha illallah. Niga sara famalala, la ilaha illallah. Amadu nana kalima fo, la ilaha illallah. Asababu bora dogo narula,
di komogola la ilaha illallah nala yikenye mogoye la ilaha illallah kanit lojo kerefe kumonno la ilaha illallah kanit lojo atiri jula la ilaha illallah ikanit lojo badin jula de la ilaha illallah ikatamida kanfe la ilaha illallah jubu yati sina dungana la ilaha illallah la ilaha illallah tiɲɛna amadi ni dɔnkili ni dɔnkili ka di sa i y'o dɔn mɔgɔ caman bɛ sɔn in na mɛ u t'a dɔn k'e de ye sɔn in da o ye tiɲɛ mɔgɔ baden de bɛ u bɛ snap kɛ ni sɔn ye ka sɛbɛn tiktok sanfɛ ko jɔn in dɔnkili in da mɔgɔ bɛ ɲininkali k'a la wagati bɛɛ o ye tiɲɛ mɛ e ka dɔnkili jumɛn yɛrɛ de bɛ yen ko min ye basic kɛ yɛrɛ i b'a fɔ i ka sɔn jumɛn de y'a to i dɔnna quoi bon nin dɔnkili in de ye basic kɛ kosɛbɛ ouais nin dɔnkili in de ye basic kɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ sunkalo yɛrɛ mana don émission caman générique ye nin dɔnkili in ye dɛ o ye tiɲɛ émission caman de générique ye dɔnkili in ye sunkalo la i t'a ja dɔn fo sunkalo ka se sunkalo 15 heures kuma i b'a dɔn o b'a sɔrɔ sun sera a baraji sɔrɔ yɔrɔ ma n'i ye nin sɔn in kala dɔrɔn i bɛ ɲinɛ i ka sun kɔ o ye tiɲɛ non kabako don a bɛ ɲɛ Amadi e delila ka concert kɛ bon ma deli ka concert kɛ fɔlɔ n delila ka podium minnu sigi quartier la mais ma deli ka concert kɛ fɔlɔ e bɛ ka mun kɔnɔ o la n bɛ ka n ka faniw de kɔnɔ n bɛ ka n ka faniw de kɔnɔ donc e bɛ fɛ an ka groupe de a tɔgɔ groupe délégation de wuli ka t'i nɔfɛ quoi an ka délégation wuli ka taa kalima faniw ka délégation yɛrɛ de wuli badi n'an ko k'a bɛ concert kɛ don min concert min ma deli ka kɛ fɔlɔ fiyewu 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 an bɛna o de kɛ a bɛ sɔn ka kɛ ten voilà donc o de la n bɛ ka jateminɛ de kɛ ka wagati dɔ de bɛlɛn k'a kɛ quoi ni ala sɔnna a ma a bɛ n'a fɔ i ye son dɔ bɔ kɔsa in na sisan n'i ma fili a ma mɛn kosɛbɛ mɔgɔ fasa de don jɔn fasa de don o ye marraine fasa de ye Safiyatu Kulubali ouais n y'a sɔn ye sur TikTok ouais o de bɔra sisan o de bɔra sisan mais a clip ma kɛ fɔlɔ non a clip ma kɛ fɔlɔ mun na ni ala sɔnna a ma a clip bɛna kɛ an bɛna 2026 an bɛna réseau ɲagami n'ale de ye Kulubalilakaw fasa de don ayi o ni kelen Kulubalilakaw bɛ diɲɛ ko ko la diɲɛ kɔnɔ o de ka di i kelen tɛ yarɔ Kulubalilakaw yɛrɛ bɛ diɲɛnatigɛ ko ko la ne b'a la a panna wallahi depuis ni ala ye ne dan Kulubalilakaw de ye ne ka sira kan wallahi kulonkɛ kuma tɛ dɛ ne tun bɛ école la an ka so ni école so tellement kun ka jan ne ni den dɔ tun bɛ classe kelen kɔnɔ a jamu kun ye Kulubali de ye a tun bɛ jɔ a ka nɛgɛso kɔ k'a di ne ma ne tun bɛ taa n'a ye école la parce que ale ni école so ka surun wallahi non Kulubalilakaw b'o kɛ o tun bɛ kɛ ne nalen Bamakɔ yan ne ye terimuso fɔlɔ min sɔrɔ o jamu ye Kulubali ni ala cɛ ne donnen hijabu la n ye mɔgɔ min sɔrɔ k'a gɛrɛ n na min bɛ to k'a fɔ ma karisa to ka hijabu biri hijabu ka ɲi i la sa tan o fana ye Kulubali de ye wallahi ala wa n ye micro minɛ n ye mɔgɔ min fana kanu a tigi ma i b'a dɔn n t'a dɔn m'a f'i ye cogo min quoi a m'a yɛrɛ bonya n ma ni n ka ko wulila a b'a la o fana ye Kulubali de ye wallahi depuis ala ye ne dan Kulubalilakaw bɛ ne ka sira kan wallahi ala ne kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn de don maa ɲɛnamaw de don dugu maa sɛbɛw de don ne kɔni u bɛ ne ka sira kan barika de bɛ Kulubalilakaw la wallahi e de b'an ni Safi ye ɲɔgɔn dɔn alhamdulillah an y'a dɔn k'a fɔ k'an ye maa dɔ ye k'an ye hɔrɔnkantigi dɔ ye o de la n ye nin dɔnkili in kɛrɛnkɛrɛn k'a da ye awɔ mais a bɛna fɔ bile b'ale kun dɛ tiɲɛ tɛ ale a b'a di caman caman de yɔrɔ dɛ voilà caman b'a kun a b'a di caman caman quoi mɔgɔw ɲuman na i m'a ye ya voilà a bɛ faamu hali ni i b'a dɔn ko jatigi sɛbɛlama dɔ b'i bolo ok i b'a dɔn ko jatigi sɛbɛlama dɔ b'i bolo tiɲɛ mais o kɔfɛ e delila ka mɔgɔ dɔ fasa da ka tila ka nimisa a la i b'a fɔ ka
mɔgɔ dɔ kanu wa ka fasa dara kɔfɛ ka nimisa ko hali kun kana karimasina fasa da a tigi ka a bɛ se ka k'a tigi ka kɛwale walima a tigi jogo a ye ko dɔ kɛ min y'a to i nimisara kun minɛ i y'a fasa da o de la ka k'i la o kɛra dɛ mais ne yɛrɛ m'a da quoi ale de ye ne a donna ne kan de ko ne k'a fasa da a caman bɛ ten ka sɔrɔ ka bɔ ni e ye duguma sira fɛ ma bɔ ni duguma sira ye dɛ nin bɔra ni sanfɛ sira yɛrɛ k'a yɛrɛ ɲini yaya fasa dalen kɔfɛ fasa dalen kɔfɛ mais e ye sɔn in bila o b'a sɔrɔ a bilala ka ban sɔn in bilara wallahi a nana de ko ne ka sɔn bɔ a ye fa bɛ ne ɲininka mobili qualité jumɛn de b'i bolo a bɛ ta nin wagati in na non e ni nin mobili qualité de ka kan donc sɔn in bɔ ni ala sɔnna a ma diɲɛ b'a lakale a bɛ ta ne fana ye n yɛrɛ di sɔn ma wallahi k'an kɔnɔ jɛya k'an fari foni k'a fasa da kosɛbɛ a ko kɛra malo ye bon mais a ye studio wari sara a ye studio wari sara a y'o wari bɛɛ financer a ye studio wari sara clip kɛra a la a clip ma kɛ ne ma sɔn clip ka kɛ bari bɛnkan min fɔra il faut que o de ka kɛ n'o ma kɛ o de bɛ kɛ ne tɛ sɔn video bɛ kɛ ni o de voilà clip bɛ kɛ n'o de yaya fasa dalen kɔfɛ ale ye layidu minnu ta a ma si tɛmɛ a ma si kɛ e fana ma fɛn fɔ bilen yan ne bɛ mun fɔ i b'a fɔ karisa sɔn bɔra dɛ an ɲɛ mɛnna sira la sɔn bɔlen a yɛrɛ ko wayi ko sɔn jara ko mɔgɔ ma deli ka sɔn ɲɔgɔn bɔ a la tan i b'a fɔ ne ka sɔn ɲɔgɔn o ma deli ka kɛ mais a fasa e delila k'a ka fasa dɔn mais min tɛ e ta yan a baden hali ne ta bɔlen kɔfɛ fasaw bilara a la mais ne ta in o piqué turulen bɛ yen o tɛ se ka wuli o ɲɔgɔn o jara ka tɛmɛ wa bɛɛ kan muso de don wa cɛ de don sisan musow ka fisa ni sisan cɛw ye karamɔgɔ lankolon dɔw a ka gɛlɛn dɛ sisan musokɔrɔ dɔw bɛ se ka min ɲɛnabɔ sisan karamɔgɔ lankolon dɔw tɛ se k'a ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn est-ce que tu vois dɔnkilidalaw yɛrɛ dabalen don karamɔgɔw la de karamɔgɔ lankolon de ka ca walahi hali sisan dɔ y'o fɔ ko Mali karamɔgɔ bulufɛri ka ca dɛ ka ca na ala yɛrɛ de ma mori karamɔgɔ ɲɛnamaw u k'u kun bɔ ka nɔgɔ ko ka bɔ karamɔgɔya la lankolonw bɛ ka nɔgɔ da kan turo f'a bɛ ɲini ka kɛ mɔgɔw ɲɛna ko in ye o de yaya mais ala bɛ na ni don dɔ dugu bɛna jɛ mori lankolonw bilahi n'a bɛ quartier min na i b'i dogo de bari ɲɛnamaw bɛ ka bɔ ɲɛnamaw bɛ ka bɔ ɲɛnama caman bɛ ka bɔ i n'a fɔ sisan an bɛ ka ɲɛnamaw de yɔrɔ ɲini e ma fɛn ye fɔlɔ a ɲɛnama 2 de bɛ ne bolo olu ci wa o ye jɔnni o fɔ n ye sa Amidu Berete Kɔla Kombo olu ye belebelew ye voilà olu ma ne nɛgɛ ne n'olu ma jɛ nkalon kan an jɛra tiɲɛ de kan c'est que tu vois bari ni ne mɔgɔ min jɛra a ye min ye a y'o de yiri la a ye min f'i ye i y'o de yala o de ye mɔgɔ ye mais mɔgɔ min i n'a bɛ jɛ n'a bɛ fɛn dɔ fɔ a yɛrɛ kan e n'a jɛlen kɔfɛ e bɛ taa sɔrɔ o t'a la o ka jugu sa voilà o ye yɛrɛ fɔ fu de ye donc don dɔ la ne de la k'e ka video dɔ ye a don a bɛ n'a fɔ dɔ y'i faro tɛ dɛ a tigi ye nafolo d'i ma i ye video kɛ a don warimugu tun bɛ tigɛ kɔnɔ nafolo tun b'i bolo a don ne y'a ye fo ka n ja tigɛ o tun ye jɔn ye de mais musolamɔgɔ tun don awɔ donc muso minnu ye wari di ne ma a ka ca dɛ i y'a tigi fasa da Ayisa Sale bɛ yen voilà tani terɛntigi ale de ko don Ayisa Sale i tun bɛ ka video kɛ n'a ka fasa ye awɔ kasi tun bɛ tigɛ kɔnɔ Ayisa Sale bɛ nale belebele ma kɔrɔbɔ tani terɛntigi bɛ nana Ayisa Sale ma kɔrɔbɔ ale de b'u bɛɛ ɲɛ terrain caman de b'ale bolo terrain feerelaw nin wagati in na n'Ayisa y'i sigi yɔrɔ min na ko nin y'i ka dugukolo ye ala yɛrɛ sɔnna ala ta kɔfɛ i bɛ sigi yen
géométrie tɛ se k'i lawuli ka bɔ yen coxeur tɛ se k'i lawuli ka bɔ yen ni Ayisa Sali y'i sigi o y'a bannen o y'i sigilen de voilà an b'a fɔ ale de ma ko tani tɛrɛntigi voilà i kelen tɛ rendez-vous bila o ko la dɛ o ye jama cɛ ko ye ok sɛbɛ ayiwa Amadi o fana diyara n ye a ye fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ Safiyatu Kulubali ne ma jigi mɔgɔ inula Kamile do tigi ma Safiyatu Kulubali ne wala Safiyatu Kulubali ne ma jigi mɔgɔ inula Sumaila Kulubali wolode Masafi nyonye kacha Bawa samake wolode ndo Safiyatu ne wala Safi mana ibito usumane Kasabu ke bariga yafe Wolo fadu ganyanila Wolo badu ganyanila Masafiyatu sanga nyoye Horo musomi sona barama Kason wili kajanuma Safi mason daga sunam Muson tusugunti ni wala Safi Barigati na wife Safiyatu na wife jigi moko ine wala Safiyatu Kulubali ne ma jigi moko inula Safiyatu Kulubali ne sen jigi ya moko ko bariga Kamo wa fe mi fe Framo la miga siratila Safi kera Amadu Jallo fe Safi bi mogo ya do Ibi dusu kun kanu waleri do Fonisi masayni wala Laidu masa inni wala Ika fofa denju yana Uka fara Safiyatu la Wala fadu gabi mo komife Kanuki kele nyai Bali maduga bi mo komife Kanuki kele nyoni Masa duwa yani fe Safi jubuti se labada Sirifi denu kanoma Hanabi Safiyatu Safi Kulubali ne wala Safiyatu Kulubali ne ma jigi mɔgɔ inula Safi ikamponya diarani Suku kanu diarane Bariga na fulumu kuchamana Edi amaduma Safi majuru kame Ima hoya juru kame Nibi fo Safiyatu kelenye Horo musolu chela Aisha bade Buramani Abakari bade musukani Muhammad bade Angama bade musudu Abu Dramani bade musudu Safiyatu ele Safiyatu Kulubali ne ma jigi mɔgɔ inula sira Bawa kasira bane bima Jomi bila sira folola Bawa ka sirani Sirani nafa Sirani kogela Anga serifu bade musokodo Safiyatu imanjuru mangame Ima Amadu Jallo kame Mbi horonya juru foye Bariga jigi alu chamana Kafoka ke omogo manja sirade afoka ke Ola ne binjuru foye Mbi horonya juru foye Aha sira Jugu malo sira Haye sira
faden toro asira sebene masira sanga yogondi kachaya alade nyamadi musulula nyamogo badu alade folo folo musulula folo folo do sira folo barikati sira masira ni musanga yogondi kachaya Safia tukulu balenema jigi mogo inula Safia tukulu balenema jigi mogo inula Chena Amadi Nam. Safiatou Coulibaly fasayin jara sa Ha? ci Aici. akanga girimandi man nari Ouais. ay fasayin jara ko ju wallahi yoroni mi ne foko Safiatou sanga nyogote yoroni non wallahi fasayin jara ko ju Ouais. fasayin Non, jara de Safi aneni kakan quoi. Laydo tigu dodo. Ani ya tay duskulo ya tay. Ema Safi yoro jamba min boli kan nabia. aka gelende Safi fo abona fo bangu mana de kan na. ha Ni emsoina. Bangu mana. ha Awo. chena Ma fiya ngo ka fo ka ke o mogo Abi mancha. fasayin- Ni Safi ya fo wa ke. Abe bayin. chena abi fasayin mérité ye fo bangumana Wallahi. mais amna fo kuma ka gel hamadan yaro ou abi ka malo ya nedima Bon. abi ka malo ya nedima ou bien kuma yere di manogama Ya. Biletiki no ko ma chat. bliba kun Biletiki nti kuma. ulu ti chere la Ne yɛrɛ ni Safi ka fɛn na yɛrɛ kuma caman tɛ yɛrɛ. Amadu ne bɛ kɛ yan ok i b'a y'i kun. Barikon de mankan ka ca mais ni barikon fala ka bɔ dɔrɔn. mangan to la fo ni magalo la sinon te mangan bo Voilà ya. donc ni ma magale la te mangan bo Ayi bɔn olu tɛ kuma de quoi. Ale bɛ ɲininka e ko tɛ Amadu a bɛ kɛ tan d'accord n y'a mɛn. I bɛ message y'i kun. Amadou Ouais. Safi i y'a ye sa Awɔ. Amadou bɛ ka n suga bila i la dɛ ayiwa Amadou tiɲɛna Naam. Safi fasayin jara Ok. nkalon man ɲi a jara yɛrɛ yɛrɛ de N'Ala sɔnna. mais i bɛ Safi jatigi nasugu ninnu sɔrɔ ka caya Jatigiw bɛ yen mais mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye unique i ye b'a quoi. fɔ i jatigi ka ca muso kunda de ya ou bien cɛ kunda N jatigi cɛmanw bɛ yen musomanw bɛ yen. Est-ce que tu vois? Parrain ya dira min yɛrɛ ma o ye Amidou Berté. Ale ye n jatigi de ye depuis 2018. Ne ye dɔnkilida daminɛ Amidou ninnu de kɛra ne ka fanu fɔlɔ-fɔlɔw ye hali sisan san seegin ne n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ. non olu ye labanw ye Non wallahi dɔ b'a daminɛ o t'a laban t'a laban. N'a bilenna ne da la yɛrɛ yɛrɛ Bamakɔ yan ne bɛ téléphone bɔ n kun ka mɔgɔ fɔlɔ min wele o y'ale de ye Amidou Berté. ala ka Berté N donna ko o ko la a donna ne nɔfɛ mais ni ne bɔra ko min na fɛnɛ a tɛ n jalaki. Dɔw b'a fɔ Amadu munna i ye nin kɛ munna mais ne ma don ko fosi la k'a fɔ Amidou ma don ne kɔ o ko tɛ yen quoi. Ni n donna ko o ko la ya a b'i kɔ a bɛ n kɔ. mais i bɛ kɔɲɔyɔrɔ fɔli ninnu sɔrɔ ka caya Ouais n bɛ kɔɲɔyɔrɔ fɔli ninnu. i bɛ t'olu kɛ fɔlikɛminɛ de b'i bolo ou bien i b'a louer de Bon pour le moment tiɲɛ yɛrɛ la n b'a louer de n ma n yɛrɛ halalata sɔrɔ fɔlɔ. ayiwa Amadi ko fɔlikɛminɛ t'a bolo k'ale bɛ fɔlikɛminɛ louer de ka fɔli kɛ i ye ɲɔgɔnna ni fɔlikɛminɛ louer man kan i ni fɔlikɛminɛ yɛrɛ de ka kan nin kan ka dɛmɛ ko ye mɔgɔ min ko Ala ko kira ko sirifiw a tɛ fila fɔ dɛ o tigi ni dɛmɛ ka kan dɛ ko marraine ni parraine k'a lajɛ u k'a lajɛ dɛ n'a sɔrɔla an bɛna a kuma kɛ yan ni Ala sɔnna a ma bolimafɛn b'i bolo dɔw y'o d'i ma ou bien i yɛrɛ y'o san dɔ de y'o di yan moto min bɛ n bolo nin Gabon Isu Jara de y'o di yan jatigi kariyaliw bɛ nin bolo dɛ Isu Jara de y'o di yan Gabon o m'o furu cɛ o ye ne yɛrɛ balimakɛ Jara kan Soloba Kari ale fɛnɛ ye silencieux dɔ ye jamana bɛ moment min na nin ye a bɛ Jaralakaw bolo dɛ wallahi jamana sisanama an filɛ dernière minute min na a
a bɛ jaralakaw bolo ma nɔgɔn dɛ Allahu akbar juma don an bɛ jaralakaw bolo jamana bɛ jaralakaw bolo san dɛ e ɲinɛna jigi jara kɔ kana ɲinɛ jigi kɔ dɛ kana ɲinɛ jigi kɔ dɛ an bɛ jigi de bolo bi ala k'u fanga se ala k'an fanga se amina yarabi inshallah ala k'o kɛ dɛ n'o tɛ an fɛnɛ an mɛnna tan dɔɔni a bɛ ɲɛ mais sport ko ninnu ka di ya e b'olu lajɛ ya i n'a fɔ ballon ninnu bras de fer ninnu e b'olu lajɛ ka caya ouais ne b'olu lajɛ olu ka di ka di ne sport ninnu ka di yɛrɛ ok mais dɔnkilidala kunda jɔn de y'i ka rêve ye i bɛ fɛ i b'a fɔ ka dɔ ye dɔrɔn ka sin ka fɔ karisa ka di ne ye ne bɛ fɛ ka se i b'a fɔ karisa ɲɔgɔn ka tɛmɛ a la quoi ouais i ka rêve ye dɔnkilidala jumɛn ye bon ne dɔnkilidala min kanu mikorotigi min ne yɛrɛ y'a kanu n yɛrɛ dusukun na yɛrɛ yɛrɛ min y'a ka di n ye n'o tɛ bila ko ye depuis n bɛ san 12 13 ninnu na o ye Seguba Tarawele de ye gɔnifɔla Seguba Tarawele wallahi Seguba subahana o de ka di ne ye n bɛna kuma dɔ de fɔ sa min bɛ fɛnkɛ fɔ tan gɔni fɔ ouais Afuden Seguba Tarawele fa bɛ taa donsow ka kɛnɛ ninnu kan ouais ale ale ka di ne ye donc e y'ale de kanu k'a bɛ i ka dɔgɔ depuis ne ka dɔgɔ Seguba de ka di ne ye ne ma deli ka mikorotigi kanu i b'a fɔ Seguba ma deli ka kɛ wallahi mais e n'a delila ka ɲɔgɔn ye fasa n'a delila ka ɲɔgɔn ye Ala e y'a f'a ɲɛna wallahi mais o don e kɛra cogo di non ne content na o don dɛ wallahi 2013 ne n'a ye ɲɔgɔn 2013 de ne nana a fɛ 2013 ka mobili ta ka bɔ Sikaso ka na ka na jigin autogare la ka taxi ta ka taa Kati ka tilen ale fɛ yen e ye Sikaso ka de ya ne ye Sikaso ka de a dun fara k'olu dama ka go e dun ma damagoya kɛ yan fɔlɔ dɛ a fɔra ko Sikaso ka dama ka go dɛ mais e m'o kɛ yan fɔlɔ non bon e ye n ba tɔgɔ ma ye quoi o ye Fatumata ya Fatumata tɔgɔ ye n baw de o ma ɲi mɔgɔ n'i ba cɛ a tiɲɛ yɛrɛ la o ma nɔgɔ mɔgɔ ni masa cɛ dɛ ko dɔ b'a fɔ k'i da mabonna k'i da kasa bɛ bɔ dɔ b'a fɔ k'a muguri k'a kɛnda siga t'a la a tiɲɛna an ni bonya ka kan e yɔrɔ inshallah zigiri i b'a fɔ dɔnkilida la sisan n'i ye dɔnkili da ka tɔgɔ ni fɛnw sɔrɔ muso dɔ delila ka na e ma ko Amadi e ka di ne ko ne bɛ fɛ e de kan furu o delila ka k'i la ou bien k'i wele téléphone na a delila ka kɛ wa n kanubaga caman de bɛ muso kunda bari ni muso m'i kanu diɲɛ laban in na i kɛ man di fɛn ye dɛ kɛ muso k'i kanu de awɔ mais i n'a fɔ côté wɛrɛ ni fɛn ninnu o de ye ko wɛrɛ ye sa ayi i n'a fɔ sisan dɔ ka na e ma walima k'e wele ko tiɲɛna Amadu e yɛrɛ de ka di ne ye ne bɛ fɛ e de ka ne furu olu appel ninnu i b'olu sɔrɔ ka caya ou bien kɔɲɔyɔrɔ ni fɛn ninnu na dɔw yɛrɛ bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la i b'olu sɔrɔ ka caya i n'a fɔ musow ka to k'i wele Amadu ne bɛ fɛ e de kan furu non ayi e t'olu sɔrɔ ka caya non ou bien tan mɛ émission lajɛ jumɛn tan mɛ émission lajɛ ayi an ka pan kunna a faamuyara an ka pan o yɔrɔ kunna Amadu tɛ fɛ k'o yɔrɔnin jaabi de n y'a faamuya an bɛ pan o kunna olu jaabili ma nɔgɔ ni yɔrɔnin na sa n'o dɔ bɛ ka émission lajɛ a jaabi tigɛ pawu nin kana na ne tɔgɔ fɔ dɛ Ala a ye fiyɛli bɔ an senkɔrɔ Bani alamande aye farana ngamana duga ude ukelebani ati farada kantigula bari kantigi kelebani alamande neveni nangama ye wolo banduga tigi ameni nangama ye bali manduga tigi menina ngamaye wolobandu watigi korobo ay fara barigati gula zara ukoni nyabari alamande emaye amaduna na balbi tv konona amaduna na balbi tv konona mi
police jonima amidu fo amidu berite nebi barigati fasafo bele bele ti koroboa kulu walila kaluka safiatu nebi fasafo bele bele nakande korobo ay fara masa silula kulu walila ko kele bani alamande Safiya Amadu fele, Ika Amadu Jalo fele, Emma Amadu na, Bili Bili ni ula ni so. Nebi Aruna fo, Aruna balo fo, Nebi Aruna fo, Aruna balo kujumando, Auma balo kumagane, Amadu bi wele rochamana. Yoro yoro duga udi untogo de bunda e manada fa barigati untogo de bunda hali gerenda lula duga udi untogo de bunda suguta gasirala barigati untogo de bunda aye fara den sebelula bili bili poninya bani alamande mama Fatuma tale Fatumata nena zarufu ne wolobato mani nebi Fatumata fu Fatumata bele bele o bariga aita fo Safia ngamare ni Safia aita fo nangamai ba awade sebenyana aita fo nangamai Amadu biwe ay fara barigati kula bile bile nyuya bani alamande nebi shakifo balbite vela shakifo nebi baba fo balbite vela baba fo au Amadu kumakama balbite vinyo koma jamali Nebi isu jarafu umu furuke nebi umu jarafu ayedili umu fu isifuka umu fu ayedili umu fu umu jara umu barika ay fara barika tijula Amadu Jalo nakani ay fara nanga malahu dagantiri kelle bani alamande ay sa salifu ni Amadu mangani nanga mai ni nanga majuru yeda mama Fatumata nyelinda nanga malula Sayyida Fatumata nyelinda nanga malula jomi bila barikati julaje bile bile juya bani alamande ay fara nanga mana nanga wangele bani alamande ay fara nanga malau nanga wangele bani alamande safi kulubani kumbunya lubarika Amadu nana terela balibite vi konona ubi mogo yado adama denya kasi ubululane ay farananga malula kikenya mogo yebi o farala alala kadenge nyongo na dai o farala alala imana keche tolune barikati uluna kadembila nyongo na lunye masa nyuma debe oke kike nyongo na dai
ye farada gantigiw lajɛ denbili juguya bani alamandenya a ye fara nangama la o nangama kɔniya bani alamandenya wa no cɛ no nin jarari adam ne na ne yɛrɛ kun hakili la n ko son de don aha wallahi no a jara wallahi o ye référent de non i ye nin sɔn bɔ a n ye nin sɔn bɔ non a jara wallahi ok bien merci trop même ouais. non a jara i jara nse i ye ne bila n bila kuma na koyi nɔ tɛ ne tɛ taliba in fɛ koyi donc e tun bɛ kɛbali kɛ wa ayiwa Amadi an ka émission bɛna se a kuncɛ yɔrɔ la aha sɔn'o cɛ folikan jumɛn b'i bolo k'a di i kanubagaw ani i lajɛbagaw ma ani ni émission in kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'i la o tigi bɛ sɔrɔ téléphone numéro jumɛn na d'accord folikan min bɛ n bolo k'a lase n kanubagaw ma Amadu Jalo ne bɛ n kanubaga cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn ani maakɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ kɛra Amadu fɛ n bɛ bɛɛ fo ka tila ka nin teleso in ka baarakɛla bɛɛ fo foli diyara n ye ka tila ka Hamidu Berete fo ka Safiyatu Kulubali fo k'a Kulubali Kulubali muso ko n b'a fo k'a barika da k'Ala k'a na sara ni hɛrɛ caman ye amina yarabi ka tila ka foli lase n ka kalanden ma n'o ye Mamadu Goyita ye k'a Goyita n b'a fo Seyida Fatima Zaharaw ni mɔgɔ min mago bɛ ne Amadu Jalo la sɔrɔ numéro min na o ye 77 53 51 63 77 53 53 51 63 tiɲɛna o diyara n ye kojugu Amadu i nana an ka wele jaabi a diyara n ye Ala kana bɔ an kɔnɔ Ala kana k'i ma fitiri wale tɔgɔ ni sanga ni daraja a bɛ masa arahamani bolo Ala k'a dan n'i ma yarabi Ala ka nin kɛ a daminɛli ye Ala kana nin kɛ a laban ye ni Ala sɔnna ma inshallah an bɛ tila ka n'an sigi nin kɛnɛ in kan yan tuguni don min tɛ bi ye o wagati k'a sɔrɔ nafolo sɔrɔla mobilibaw sɔrɔla muso bɛ yen ka ban denw cayara Ala k'o kɛ musow cayara n da to kuma na ayiwa ne yɛrɛ fana bɛ kanubagaw ani lajɛbagaw fo badabada téléspectateurs minnu bɛ anw bolo olu minnu bɛ sɔn k'u sigi k'u ka temps perdu ka anw ka émission lajɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ olu foli ani u waleɲuman dɔn na anw ka baara ye jɛ ka baara ye maa dɔw de sigilen don dibi ni dibi la ka ne dɛmɛ ne ka n sigi yan ta ne ka ye o tɛ kɛ abada ni maa dɔ ka cɛsiri tɛ n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn doni batala tɛ a fɔ ko ɲubaga ɲuman k'anw ye yan kuma mugu b'a la o fana tɛ kɛ ni dɔ ka cɛsiri tɛ an m'an ka papa fo dɛ badabada papa ale de b'anw bɔ k'anw cari diɲɛ bɛɛ bɛ anw ye Ala k'i kisi tɛgɛdimi ma dɛ tɔnɔ papa o hukumu na ka tila ka chèque fo chèque bin chèque ani chèque siri chèque an ka chèque bi mai chèque bi fana fo Ala k'i fana kisi tigɛdimi ani ɲɛdimi tɔɔrɔ ma Ala kana an kɛ aw ma fitiri wale Ala kana an bila aw la an bɛ labjɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ni masa aramani sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu